Aw ka bi kunnafoni bakurubaw la dugumakalan fori yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni a bɛ kɛ ɲɔgɔn dan ye n'a bɛ f'a ma ko DEF olu baaraw kuncɛra anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ araba tɛmɛnen jamana ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ baara in kɔni kɛra ka sɔrɔ gɛlɛya kɔni ma bɔ a kɔnɔna na wa baaraw yɛrɛ kuncɛcogo o sabati ko ɲuman bilara sen kan u y'o foli ni waleɲuman dɔn ta ka lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ ni baara in matarafabaw yɛrɛ sɛgɛrɛ. Cakɛ bondaso min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni kɛnyɛrɛye cakɛ bondaso don ni u bɛ maaw donni ka taa hiji kɛnɛ kan ni a bɛ f'a ma agence de voyage Al Huda olu ka hijidenw u kɔni bɛ u ka bato baaraw la nin waati in na Madinakaw fɛ yen nɔ Makan jamana yɛrɛ kan Usaza Abubakar Tolo ale bɛna don an ka bi kunnafoni kɔnɔna na ni ka se ka walawalali kɛ. African Lion 22 nin ye kulu ye ka taa se Wagner ma minnu kɔni bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ye min ye jatigɛwale yɛrɛ o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamanaw ka cɛncɛnfuga yɛrɛ bɛ jamana minnu kan ni an ko ma ko Sahel. O bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi sibiri dɔ ye Zulhijja ni dɔw ko hiji kalo ni dɔw yɛrɛ ko seliba kalo o tile 3 ye bi ye hijira ye san 1443 sɔrɔ ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la kɛnyɛrɛye cakɛ bondaso min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ maaw donni ka taa hiji yɛrɛ kɛnɛ kan ni a bɛ f'a ma agence de voyage groupement Al Huda olu ka hijiden kunfɔlɔ walima an bɛ se k'a fɔ u ka hijidenw kɔni o sera Madinakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ni dugu sanuma nɔrɔma kofɔlen yɛrɛ la ni o ye Arabu Saoudite yɛrɛ jamana ye ni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a lakodɔn Makan jamana na hiji baaraw ka se ka taa olu bila sen kan wa an bɛ don min ko bi wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ agence de voyage groupement Al Huda yɛrɛ hijidenw fɛ lahɔrɔma yɔrɔ minnu kɔni bɛ Madinakaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ka se ka taa i ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan murabu fila bɛ misiri kofɔlen min na ɲɛ kɔni taara da o kan ka taa se yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma Madinakaw yɛrɛ fɛla ma an bɛ don min ko bi maa min kɔni kɛn bɛ ka agence groupement Al Huda yɛrɛ ka hijidenw yɛrɛ nu minɛ ni o yɛrɛ télé ɲɛta yɛrɛ ni radio ɲɛta yɛrɛ chef du programme ye Usaza Abubakar Tolo ale bɛ Madinakaw fɛ yen nɔ Makan jamana kan nin waati in na kibaruya minnu bɛ yen nɔ hijidenw yɛrɛ ka lahalaya la seereya minnu sɔrɔla ale fɛ an ka jɛ k'o seereyaw lajɛ. San o san ni hiji waati sera alisilamɛw bɛ wuli k'u kunda Saudiya jamana kan mun kosɔn ka na silamɛya jɔsen 5 o farida bɔ u kan na a ka ca la ni hijidenw nana u b'u ka baaraw daminɛ Madina maa minnu bɛ kɔn ka na Madinasigi nafa ka bon kosɛbɛ batoba camanw bɛ yen minnu bɛ kɛ a kɔnɔna la yɔrɔbaw bɛ yen hijidenw minnu ɲɛda yɔrɔ min kan agence min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a tɔgɔ ye agence de voyage groupement Al Huda o ka hijidenw sera Madina o seli kɔfɛ Ala ye a latigɛ u y'u sen da Madina yɔrɔ barikaman caman kan i n'a fɔ masjidu Qubaha n'o ye Quba misiri ye misiri min ni alakira ye o jɔ fɔlɔfɔlɔ don min na a bɔra Maka ka na Madina Ala ye a latigɛ a ye farida caman seli misiri in kɔnɔ wa a tun kɛra kuma ni kuma a bɛ taama ka na misiri in na ka na jɔ 2 seli mun kosɔn a ka umra baraji sɔrɔ agence de voyage groupement Al Huda n'a ka hijidenw u sera o misiri kɛnɛ kan Ala ye a latigɛ u yɛlɛla ka misiri in filɛ a jɔ 2 seli a kɔnɔ mun kosɔn nin baraji kofɔlen bɛ se ka sɔrɔ
Quba misiri o yelen kɔfɛ kilomɛtiri damani an ɲɛsina masjidu qiblatin ma o fana ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛ Madina koba kɛra a kɔnɔna la min b'a to silamɛw bɛ taa tasibila kɛ k'u ɲɛda misiri kɔnɔna kan o misiri ne bɛ wele ko ɲɛsinfan fila misiri agence de voyage groupement Al-Huda ka hijidenw taara o misiri fɛnɛ filɛ. Kira nemane cibe ayi a ka Madina sigi san sabanan na kɛlɛba dɔ kɛra silamɛw ni kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛlɛ ne welela ko Uhudu kɛlɛ. Uhudu kɛlɛ o ma diya silamɛw la k'a sabu kɛ silamɛw lajarabira kosɛbɛ. O kɛlɛ de kɛnɛ kan kira nemane cibe ayi a jogina fo maa dɔw ko k'a tun fatura wa a benɔgɔkɛ n'o ye sɛrifuw bɛɛ lajɛlen na ɲɛmaa ye Hamza bun Abdul Mutalib ale fɛnɛ fatura. Hijidenw taara nin kɛnɛ in kan groupement Al-Huda a ka hijidenw taara ka taa dugawu kɛ Seyidina Hamza ala ka hinɛ a la ani Hanzola ninnu u danbɛ yɔrɔ min na ka t'u ɲɛda o kan ka Uhudu kulu ye kulu min ni kira kumana kan ka caya nɛma ni kisi bɛ a ye u ɲɛda Jabalu Rumat fɛnɛ kan kalakisɛ fililaw kun jɔn bɛ kulu min kan hijira san sabanan kɛlɛ o la. Al-Huda ka hijidenw ye Uhudu kulu ye maaw nimisi wasara miiriw jɛyana a yera k'a fɔ silamɛya ye koba kɛ ka kɔn bi ɲɛ ala ye a latigɛ maa minnu ka kɛ a kɛnɛ kan u caman nisɔndiyara u sewara kosɛbɛ. Hijidenw na baara ɲɛbilaw kɛ Madina ni cogo de la nisɔndiya sewa bɛrɛbɛrɛ o b'u nɛn kan.
anw ka hijidenw be to nin cogo la alakira ka nin dugu barkamaba in kɔnɔ nɛma ni kisiba ye madina an na taa ɲɛda yɔrɔbaw kan ka caman kɛ misiri bato la k'ala deli duwawu minnu be n'o be ka bɔ hijidenw da alaw taala k'o duwawu minɛ k'ala deli maa minnu b'a nata ka ye yan san nataw la ala k'a nɔgɔya n'u bɛɛ ye labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ka kɛ ni seliba ɲɛnamayali ye anw ka jamana kɔnɔ seliba yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la nin waati in na an ka jamana faamaw olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ ni cɛsuru bɛɛ lajɛlen bila sen kan k'u tɛgɛ kɔni di saga feerelaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagan marala minnu kɔni ni u bɛ bɔ ɲɔrɔ du sahel ka na bagan yɛrɛ jago an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ faaba la fɛn min kɔni ye bagan kɛrɛnkɛrɛnnenya la saga ta fanfɛla la o kɔni caman o ba caman o nana ka na se ka feere min bɛ sɔngɔ yɛrɛ la sɔngɔ min ni o yɛrɛ bɛ fo jamana kɔnɔden yɛrɛ fanba bɛɛ lajɛlen na an bɛ don min ko bi tele ɲɛta kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se nin juwa fiyɛ kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ la Maɲanbugu yɛrɛ dolaci kɛnɛ yɛrɛ ka Bamakɔ sigida 6nan na Aissata Touré ka taa se a ka jatala ma Salifo Ɲare seereya minnu sɔrɔlu fɛ an ka jɛ k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni opération tabaski in sigi kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka nɔgɔya kɛ saga sɔngɔkow la ni seli ɲɛkɔrɔla in na commune sisi maire ka nɔlabila min kun bɛ yen nɔ ale y'a yira k'a fɔ olu bɛ nimisiwasa sɔrɔ ni nin opération tabaski in ye ka sabu kɛ a bɛ san caman bɔ u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ hɛrɛ ani baden na. Nin ye u san damadama ye vraiment a bɛ ni ka san 4 5 bɔ bi donc u bɛ na ni sagaw san o san ka na approvisionner an ka yɔrɔ la yan bon client kɔni bɛ na u bɛ na ka na san waati bɛɛ la bon en tout cas kɔni an ma problème majeur sɔrɔ an n'u kɔni bɛ ɲɔgɔn faamuya an bɛ bɛnnen de don yan an bɛ yan terrain kɔnɔna la pour représenter la mairie anw bɛ yan waati bɛɛ quoi o accueil. Min ye nin bagan marala in ye ale y'a yira k'a fɔ olu ni jamana ɲɛmaaw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ bɔ u ka dugu kɔnɔna ka na ni sagaw ye yan nɔ ka na feere sɔngɔ damatɛmɛ ja la yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ. An y'aw wele ka na ko min na comme ko bɛɛ n'a waati de don an bɛ waati min na bi seliba surunyana mɔgɔ caman bɛ u hakili bɛ layɛ sogo de la donc an bɛ gouvernement ka mission de la depuis Nioro ani gouvernement ka mɔgɔ bɛ sigi ka kuma avant que an ka nali yan presque 2 mois ou 3 mois chaque 2 semaines o bɛ an wele an bɛ sigi ka réunion kɛ donc an bɛ na yan gouvernement ka yamaruya la depuis santani 5 ɲina an bɛ sogonin ko terrain la donc an bɛ na yan an ni sagaw bɛ na an bɛɛ bɛ bɔ Nioro de. A y'a yira k'a fɔ u ka sagaw kɔni sɔngɔ ka di kosɛbɛ ka tɛmɛ feerekɛla tɔw ta kan. Nin client nana an tɛ tiɲɛ ɲɔgɔn na an bɛ sagaw dɔw bɛ yen sagaw dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ tɛmɛ an ka prix ninnu na mais o t'a bali an b'a feere prix da nɔgɔman na parce que vert jaune rouge saga dɔw bɛ yen a bɛ sɔrɔ u bɛ taa 40,000 kan mais ni mɔgɔ nana an fɛ client yala an bɛ dɔ feere u ma o dugu ma hali n'a tɛmɛna vert kan an bɛ se ka jigin dugu ma parce que kɛnɛma nana sagaw mun bɛ sa yen 35,000 ni nana i bɛ se ka sɔrɔ 30,000 saga min bɛ sa yen 30,000 i bɛ se ka na sɔrɔ 28,000 quel qu'en soit ani kɛnɛma mɔgɔ différence dɔɔni b'a bila an cɛ la hali n'a kɛra 1,000 2,000 o bɛ bila an cɛ la. O kɔfɛ a tilala ka wele bila ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma u ka na u ka saga ninnu lajɛ ka sabu kɛ saga ɲumanw de don wa u da ka di. Mɔgɔ bɛ weleli kɛ mɔgɔ bɛɛ la an bɛ sogonin ko terrain ba la maa o maa min tun bɛ na sanni kɛ yan a ka na a ka ca Ala fɛ a b'a client sɔrɔ yan minnu kun tɛ n'a ka fɔlɔ minnu mun tɛ ka na u ka télé ninnu lajɛ u ka suivi u ka saga ninnu lajɛ aw yɛrɛ ye saga nin ye saga in ka ɲi a cɛ ka ɲi parce que saga ninnu u ye torto caman dun u falen don n'i y'a ye dɔrɔn a bɛ nimisi wasa n'i y'a ta n'a ye so a bɛ somɔgɔ sama bɔ quoi. Duguma kalan bɛ fori ni ɲɔgɔn dan dɔ ye ni sɛbɛnfura yɛrɛ bɛ sɔrɔ a la ni a bɛ f'a ma DEF o DEF baaraw kɔni n'u donna anw ka jamana kɔnɔ ntɛnɛn tɛmɛnen ni a baaraw kɔni nana kun cɛ araba tɛmɛnen a kɛra nisɔndiyaba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min sigilen don kalanko kunna anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ale kɔni ye wasa sɔrɔ a la bari a y'a jira k'a fɔ ni ɲɔgɔn dan yɛrɛ ta k'a lajɛ gɛlɛyaba kɔni ma sɔrɔ a la wa a yɛrɛ baaraw kɔni kun cɛra wasa yɛrɛ kɔnɔna na wa denmisɛnw yɛrɛ kɔni u kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni an bɛ se ka fɔ ten tɔ cogo la ɲɔgɔn dan kɔni kɛra wasa yɛrɛ kɔnɔna na nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ye jamana yɛrɛ marabaaw bolo wa an bɛ se k'a fɔ a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ nin yɛrɛ ɲɔgɔn dan k'a labɛn nin cogoya in kɔnɔna n ka jamana tun fama bɛ o ma
ma wulikajɔw ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila sen kan min b'a to ɲɔgɔn dan natɔlaw olu yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na Ayisata Mayiga ale ye ɲinini min kɛ a kisaw la an ka jɛ ko seerew lajɛ ka sabati cogo min na Ayisata Mayiga ale ye ɲinini min kɛ a kisaw la an ka jɛ ko seerew lajɛ ka sabati cogo min na Ayisata Mayiga ale ye ɲinini min kɛ a kisaw la an ka jɛ ko seerew lajɛ ka sabati cogo min na Ayisata Mayiga ale ye ɲinini min kɛ a kisaw la an ka jɛ ko seerew lajɛ ka sabati cogo min na Ayisata Mayiga ale ye ɲinini min kɛ a kisaw la an ka jɛ ko seerew lajɛ ka sabati cogo min na Ayisata Mayiga ale ye ɲinini min kɛ a kisaw la an ka jɛ ko seerew lajɛ ka sabati cogo min na Ayisata Mayiga ale ye ɲinini min kɛ a kisaw la an ka jɛ ko seerew lajɛ ka sabati cogo min na Ayisata Mayiga ale ye ɲinini min kɛ a kisaw la an ka jɛ ko seerew lajɛ ka sabati cogo min na Ayisata Mayiga ale ye ɲinini min kɛ a kisaw la an ka jɛ ko seerew lajɛ ka sabati cogo min na Ayisata Mayiga ale ye ɲinini min kɛ a kisaw la an ka o bɛ kɛ sababu ye ka an kunda farafinna ani diɲɛ fanto bɛɛ lajɛlen kibaruyaw kan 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 lajɛlen kibaruyaw kan
lajɛlen kibaruyaw kan. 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 Nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔya se minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka an ka hijidenw fo nin waati in na Makan jamana kan minnu yɛrɛ sera Makankaw yɛrɛ fɛ yen na haka ja minnu yɛrɛ bɛ Madinakaw fɛ yen ka foli lase u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma agence de voyage Alihuda yɛrɛ hijidenw k'a ɲini masa Ramani fɛ o ni hijiden yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ala ka bato yɛrɛ kɛliw nɔgɔya u ye minnu yɛrɛ sen ma se ka sira sɔrɔ ka taa fara anw yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ala ka a sira nɔgɔya ye san natɔ ni waati natɔlaw la ka dugawu kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen ɲuman segin ka na anw yɛrɛ fɛnɛ ɲuman sɔrɔ ka dugawu kɛ an ka jamana ye basigi ni kolosuma ala k'o sabati an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ a ka diya ka se diɲɛ yɛrɛ jamanatɔw bɛɛ lajɛlen ma sini ni ala sɔnna ma aw ni Ibrahim Jɔnkoloni Kulubali na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen ka kibaruya minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ farafinna banw kan ka taa se diɲɛ fan tɔw ma walawalali na kɛ o la ala ka dɔgɔkun yɛrɛ kunnafoniw yira na.